Koke. Itu mpare no soko madana. Wa. Abega to di nga soli ka taa service dɔ la ka taa papier déposer no. Ko mago be comptable dɔ la. Me tan garisɛgɛ la yen no. Tiɲɛ la ka fini yimini. Bon abega to di. O dongo Mamad de complet saba de ano. N terikɛ. Sunta e kɔni ma dɔn kɔni. I ma ye fini yɛrɛ ale fana ka bon ni dɔɔni. Me dugawu kɛ Ala k'i garisɛgɛ o baara yɔrɔ la. Amina rabi. En fait, ne mana joona bi kana na jigina dɛ. Bari sabula ni n bɔra nin ci in na dɔrɔn n'o ɲɛnabɔla n bɛ to yen nɔ nka n'a ma ɲɛnabɔ n bɛ boli dugu kɔnɔnaw la k'a lajɛ ni n sera ka luwanse so dɔ sɔrɔ. So ko in dɛ ne yɛrɛ tun bɛ n'o kuma f'i ɲɛna. So ɲini ko in ka fisa dɛ kɔkɛ o yɛrɛ jɔrɔ tun bɛ ne na parce que ni Dawu sigira ka na n sɔrɔ a ka so kɔnɔ a bɛ kɛ tigɛ n'a ye dɛ. Ayi a fɔ astafurula mɔgɔ min nin bɛɛ k'i ye ayi a tɛ s'o ma n'i yɛrɛ fɛnɛ bɔra i fɛnɛ k'a jateminɛ. N'Ala sɔnna a ma. I y'a faamuya. Awɔ n y'a mɛn. Ne mɔgɔ min ko ka so bɛ ka di location na i bɛ kuma n fɛ joona. N y'a mɛn. Awɔ. Ala ka se ni ɲuman. N bɛna fɔlɔ. Ala k'i garisɛgɛ. Kɔkɛ. E ko k'i bɛna taa baara ɲini na mais papier t'e bolo dɛ. I b'a dɔn ne yɛrɛ kun ye papier in bɔ k'a bila o mais n ɲinɛna a kɔ dɛ. Ɲa ma don i k'a ta k'a di yan ne tɛ la. Ni content la kojugu o de bɛ nin kɛ mɔgɔ la o. N b'a ta ka na sisan. I yɛrɛ kun bɛ se nɔ sisan olu bɛ nin kɛ i bɛna mun yɛrɛ. Anula. Amba finikola. Somɔgɔw. Taara ten. Kɔrɔ baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ. Aba. Aba. O don ne tilala finiko la o y'a sɔrɔ i tɛ yan nɔ. Awɔ ne kun bɔra. Ne y'a jate a bɛnna 350 de ma. Ok d'accord. Komi i ye 200 di ne ma o don na. Awɔ. Sisan i bɛ 150 di yan. Ok n y'a faamuya. 200 filɛ nin ye i b'o minɛ 50 ka ɲi nɔ wa. Awɔ. Ne fa. O don na ne kɛtɔ k'i ka finiko. Awɔ. Ne ye 2000 bɔ a poche kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la e danna mɔgɔ ye. Ne y'a f'i ne ma ka ko e ye 2000 bɔ poche kɔnɔ e ye wari tɔ minɛ fa fɛ o 150 ye ka segin ka na 2000 kɛnɛ lasegin ne ma. Tiɲɛ yɛrɛ danna kan ka da i kan. Ne fa ne b'a fɛ ka balo wɔsi de la. Ne tɛ n'a ka di ne ne bɛ se ka manamana ko kɛ wa ne bɛ se ka ko kundan baden de kɛ ka wari sɔrɔ. Nka o man di ne. Ne b'a fɛ ka balo n yɛrɛ halala de la. O de kama ne nana i ka wari d'i ma. N'a faamu. Nin diyara trop. Ne y'a dɔn a ma dege taxi k'a lajɛ n'i ye mɔgɔ qualité min ye parce que o don o ye kuma min fɔ ne ɲɛna. Donc pour que ka ne ka danaya tɔ da i kan ne yɛrɛ dɔn a ma ka nin kɛ k'i taxi ka lajɛ. Sini i bɛ segin ka na i bɛna ka taa i ka yɔrɔ yira n na. Donc ne yɛrɛ kan ka min kɛ o tɛ bɔ ne ni Ala cɛ. 2000 minɛ. Ne fa i ni ce ni baraji. O tɛ foli ko ye o. I ka jogo de lase ma. Foli ko tɛ. Ne bɛ taa so. Awɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la layiritigiw bɛ kankelentigiw bɛ ye. N'o taara n kɔni ɲɔgɔnna muso sugu sɔrɔ tuguni. Ali, yo, Ali. Ni hɔrɔnya kɛcogo ye wa Ali? N jaabi kɛ. Donni min kama e bɛna ne kama ne ka so k'a fɔ ne ɲɛna ko baara foyi tɛ e bolo hali ne sera ka telimani san ka d'e ma e b'a boli i bɛ n ka recette di yan nɔ. Patron n b'i deli yɛrɛ de a kɛ Ala ni kira kama a faamu. Wallahi e ni ne tun tɛ ka ɲɔgɔn ye wagati min kɔnɔna na ne tun taara village la de. Ali ne ye kuma bɛɛ fɔ e ɲɛna koyi. Donni min kama ne bɛ telimani san ka d'i ma a y'a sɔrɔ bilankɔrɔ yɛrɛ tɛ ne kɛrɛfɛ ne taara wari de minɛ dɔ la k'a don telimani na k'a d'e ma. Patron n'i bɔra n jigi kɔrɔ a tɛna diya n ye dɛ. Mais ne de fana bɛ layidu kelen ta i ka n to yen Ala yɛrɛ de kama ne b'i ka wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n b'a d'i ma wallahi. E ka ne ka wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka di ne ma. E bɛ se ka ne ka wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka di ne ma. Telimani sanna ka d'e ma bi y'a san 1 de. An filɛ n'a san 1 de kɔnɔna na. E ye recette digo joli kɛ? Kalo 2. Tiɲɛ. Mais ne de fana bɛ layidu kelen ta i ye patron wallahi ne b'i ka wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka di ye. Ali o tɛ kuma ye sa. E ka ne ka wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka di ne ma.
bɛ se ka ne ka wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di ne ma ne bɛ se ne ɲɛ b'i la position min na fo n'i taara suɲɛ o de y'a to adamaden quoi ala kana kɛ waleɲuman dɔnbali ye quoi ne ye dɛmɛ ala de kama mais i ma waleɲuman dɔn patron ne bɛ k'a f'i ye cogo min na walayi ne kun taara village la i ni ne ma ɲɔgɔn ye moment min kɔnɔna na ciw yɛrɛ de kun cayara ne bolo hali ne kun tɛ ka se ka moto boli moto kun jɔlen don de mais o e kana se ka moto boli o tuma téléphone dabɔra mun kama ne b'i wele fɛnɛ i tɛ n ka appel ta i tɛ n ka appel ta i tɛ n rappeler n yɛrɛ sɛgɛnna sa n ko n'a ma ɲɛ an bɛ dugu kelen kɔni kɔnɔ kɔni don kelen an ɲɛna kɛ 4 ye don dɔ la patron hali i y'o appel ko min fɔ walayi téléphone min bɛ ne bolo a bitɔn dɔw tɛ sɔn yɛrɛ kuma dɔ appel bɛ na réseau tɛ sɔn téléphone yɛrɛ état man ɲi ne quoi o bɛɛ n'a ta o ta e ye ne ye san k'e kun bɛna boli tiɲɛ yɛrɛ la han a maloya de kun bɛ n na ka ɲɛ jɔ i ɲɛ la ka sɔrɔ i ka wari dafa tɛ n bolo walayi sinon ne de y'a f'i ye n b'i ka wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n b'a d'i ma Ali e ka ne ka wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka di ne ma e bɛn'o kɛ k'i to lahala jumɛn na ba k'u ma se k'a yɛrɛ datugu o kuma bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ma moto in jɔ a kalite kɛ i ka jigin patron n b'i deli kɛnɛ sɔgɔma ayi moto in ala yɛrɛ de kama jigin ne b'i deli ala yɛrɛ de kama ka ne deli e bɛ ne deli mun de la ne de n b'i ka wari bɛɛ fara moto b'e bolo nin y'a san joli walayi n b'i ka wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n b'a d'i ma ayi patron a ka ɲi patron kana bɔ n jigi kɔrɔ sa i ma ne waleɲuman dɔn fiyewu a ka ɲi tan Papa. Oui. Papa. Oui. E nasɔngɔ bila tabali sanfɛ a? Ka nasɔngɔ bila tabali sanfɛ cogo di? O kuma la bi tobili tɛ kɛ yan? Bi de e y'a dɔn ko nasɔngɔ bɔla bɛ du in kɔnɔna la yan. Kununko dɔrɔn kɔrɔ ne donna so kɔnɔna na. Ne m'e fo i y'o ta k'o kɛ crime wɛrɛ ye min b'an ka dumuni di ne ma ko parce que ne m'i fo wa? Mais tiɲɛ ne tɛ yan. E kun kan ka ne fo tari de. O ma o jagoya de ye foli ya ni cɛ kɔni bɔra baarakɛyɔrɔ kɔnɔna ka don a sɛgɛnnen de don hali n'a ma kuma muso fɛ muso yɛrɛ kan k'a faamuya o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ papa ka journée ma diya la b'i jɔ n ka gɛrɛ a la ka ɲɛ papa e donna e ma foli kɛ c'est comme ça. Kun tɛ in tɛ siɲɛ fɔlɔ ye koyi kuma bɛɛ i b'a kɛ i bɛ don so kɔnɔ i tɛ foli kɛ ne bɛ gɛrɛ la k'i ɲininka n ko papa n ko i dun ma foli kɛ bi o kuma mun de b'i la i bɛ mun sɔrɔ ka fɔ k'e taara i ka so ye komi ne de y'a daminɛ diya i la hali sini sɔgɔma ne donna so in kɔnɔ n'i ma foli kɛ dumuni n t'a d'i ma i k'a dun hali ji i t'o min. Ok tɔgɔ nasɔngɔ b'i don banque mondiale le kɔnɔ. A kɛra cogo di? I tɛ bɔ tant que n'i ma nasɔngɔ di ne ma. Nasɔngɔ tɛ ya wari filɛ nin mais n t'a di. Jakuma t'a siya ka fugare la ko ɲinɛ ye kin da la i dɛsɛlen don ne kɔrɔ i tɛ n bila an ka taa an fa ni ba fɛ yen nɔ olu bɛ se ka ne balo i ye ne balolen ne tɛ yen nɔ. Ne bɛ mun fɔ e ɲɛna ale ye ɲɔgɔnna 10 ale ye ɲɔgɔnna 20 ne bɛ se k'olu balo fo ka se ni dun na fo wagati min ye n diya mais e tɛ ya i ka molobaliya o de bɛ k'a to n bɛ ka agir n'i ye tantɔ bonya ka tɛmɛ. Mohamed n'o y'a sɔrɔ ni e bɛ se ka ne ɲɔgɔnna 10 balo e tɛ jɔ tan m'a fɔ ma i bɛ nasɔngɔ di ne ma sisan ne bɛ taa n ka tobili kɛ ka na dun ne mago t'i ta la dɛ kɔngɔ de bɛ ne la. Ni kɔngɔ b'i la i bɛ nasɔngɔ bɔ yɔrɔ min na i b'a bɔ yen i bɛ tobili kɛ. E de b'a di ne ma. Ne t'a di. Ja i tɛ bɔ yan bi. E ta ma kɛ ne ka so ye sa. Ne ta t'i ka so ye dɛ ne de t'i ka so tigɛ ɲini yɛrɛ tant que n'i ma nasɔngɔ di ne ma i t'i bɔ de parce que i taara ne ta ne fa ne ba fɛ yen don min na i y'a yira k'a fɔ de k'i bɛ se ne kɔrɔ donc n'i ko k'i bɛ se ne kɔrɔ a dan tigɛ. Ne y'o de f'i ɲɛna sa i bɛ nasɔngɔ i b'a bɔ yɔrɔ min na kɛ i b'a bɔ yen hali ni e ko ne kana na bɔ ne bɛ sigi so kɔnɔ kɛ ne ta de ye n ka wari ye n t'a di o. Ja o la i ni ne fila si an tɛ dumuni kɔ tant que n'i ma wari di ne ma hali ji t'a min so in kɔnɔ yan nɔ walayi ala e tɛ ne dɔn nka n bɛna n yɛrɛ yir'i la. Patron sɔgɔma
Bari sɔgɔma somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ yen nɔ. Kɔri baasi tɛ yen? Ba. Komi n kun y'a mɛn ko aw mago min bɛ comptable la. Awɔ. Bon o de kama n sera nɔ n fɛ ka na n ka dossier déposer quoi. Tiɲɛ don an tun mago bɛ mɔgɔ la. Nka an ye mɔgɔ sɔrɔ. Sini yɛrɛ o tigilamɔgɔ kan ka na baara daminɛ. An garisigɛw tɛ ɲɔgɔn bolo. Ok, n y'a faamu. Ok. O de kun ye nakun ye. Ok, a diyara n ye. N bɛna fɔlɔ. Ok, merci. K'an mɛn. I bɛ se ka ne bali bɔli la cogo di? Ni cɛbakɔrɔ fɛɛrɛ banna o ye diɲɛ bannen ye. E Mohamed ya fo ne ye danna ye. I mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i laban i ka so de. E bɛna ne dafalen sɔrɔ ni ɲɛ. Program t'an yan. Awa. E bɛ tɛmɛ mɔgɔ la hali e tɛ se ka mɔgɔw fɔ. K'e fo. E ka foli juru dɔ de bɛ ne la. Ne yɛrɛ tun b'a dɔn k'e bɛ nin kare in kɔnɔ yan. Ne tun tɛ bɔ ni nin ye yɛrɛ. Awa. F'i k'a dɔn ko tɛmɛna ni e ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ. Au moins i ka ne fo. O tɛ foyi cɛ e ka ɲɛnamaya la. Ni ko dɔ tɛmɛna e ni ne ɲɔgɔn cɛ. O t'o tɛmɛ ne yan. O banna de ne ka foyi t'o la bilen. K'e fo. E ka foli juru dɔ de bɛ ne la. An bɛ ɲɔgɔn ye sira la. I t'a bila i kunkolo la ko ne ye muso furulen de. Ni mɔgɔ min ye ne ja ne b'o fo. Ni min ma ne ja n t'i fo. I b'a sɔrɔ i ka ko de man di ye bilen kɛ c'est pour cela que n t'i k'i fo. E b'a dɔn ko e ye fitiriwalen de yan. Hali ka dan e ka baki ne de ye ka baki san k'a d'i ma. E bɛ taa école la ne bɛ wari bɔ n poche kɔnɔ k'a d'i ma i bɛ taa n'a ye école la. E b'o wari sɔrɔ yɔrɔ dɔn. Ne ka foyi de t'o sɔrɔ cogo la. Dangaden wari. Mɔgɔ b'o sɔrɔ cogo ɲininkali kɛ yan. Depuis waati min na i nana i balani la k'i bɛ fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne ye mun de f'i ye? Ne m'a f'i ye n ko kanu jala ninnu n'olu tɛ ne intéressé ya. N ko n'i b'a kɛ furu ye n ko problème foyi t'a la. O bɛɛ la i min n'i nɔrɔna k'a kɛ i n'a fɔ nɔrɔlanba. M'a yiri la fɛnɛ n ko i bɛ k'i nɔrɔna n'i ka kanu ŋa tɛ arranger. N ko ne ɲɛ bɛ fɛn kelen min na sisan nɔ n ko ye kalan de. N'i y'i ka wari bɔ i kun ka bagi san ka di ne ma. Et puis quoi? E bɛ fɛ ne ka mun de k'u la? I yɛrɛ fɛnɛ sa lagare. N kɔni bɛ kumakan kelen f'i ɲɛna. I k'o bila i hakili la. Min da ka di i la, min da ka di ne yɛrɛ fɛnɛ la, n'i ye ne ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a kɛ i n'a fɔ i tɛ n dɔn, n yɛrɛ fɛnɛ t'i dɔn, an ma deli ka ɲɔgɔn ye. O de da ka di e ni ne fila bɛɛ la. Surtout i b'a kalama kɔni ne ye muso furulen de ye. Ne cɛ bɛ sɔn ko bɛɛ ma. N bɛ k'i avertir. Awa nin ye kumakan de ye. Nin ye ne kumakan ye kɛ. E bɛ fɛ ne ka mun de fɔ? N bɛ ka cɛ ne f'i ɲɛna o. Awa. Fɔ n'a sɔrɔ ne ye wari min don i la ne wasi ji tɛ. N'o sen jeli o bolo jeli Ala k'i malo ne ye dugukolo kan. Ka ne malo e ye.
ka ne malo ye ko mun ne kɛra sisan dangaden wari ne bɛ malo ye ka mun ne kɛ ala yɛrɛ tɛ sɔn k'e ka kuma in yɛrɛ k'a minɛ yɛrɛ m'a fɔ ma parce que depuis le début ne y'a yirila k'a fɔ n ko n ti kanuko la n ko ɲɛ bɛ n ka ekɔli de la n'i nana i nɔrɔ ne na k'i ka wari bɔ i kun ka bagi san ka di ne ma e bɛ fɛ ne ka mun ne kɛ i ka kuma ninnu wa i bɛ k'a fili jiri la m'a fɔ ma au moins e ye nin min kɛ nin ye duwawu yɛrɛ de ye k'a kɛ ni Hawa ye yarabiyama walasa ne bɛ se ka baara sɔrɔ cogoya min na ka n yɛrɛ ta i jɔ yan nɔ ko ka ne malo i ye i kunkolo tiɲɛnen don n'i ka kuma mɛn ala k'i sara